Balma assalamu alaikum. Commune Worona dugutigi bulo sigira. Jago kela minu nulu ye tamakelaw ye. Gwaleya min b'u kan u kumana o kan. O ni kunnafoni wɛrɛw an bɛna o de lase aw ma bi araja makɔnɔ kalo tile 2 Ijira san 1445 Tele ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Kunu alamisado n'o ye février kalo tile 7 ye. O kɛra donba ye commune Wɔrɔnan na. Commune Wɔrɔnan dugutigi bulo o sigira a sen kan. A fara fɔlɔw o dara. O kɛra hukumu kɔnɔ hukumu min ni an ka jamana lakanabaw n'o ye polisiw ani jɛkulu min n'u b'a wele ko MINUSMA n'o ye an dɛmɛba jɛkulu ye. Olu de jɛra ka nin baara in kɔni nafolo bɔ. O de hukumu kɔsɔn a bonya bɛɛ lajɛlen tun bɛ polisiso 10 na n'o ye 10e arrondissement ye. An taara a kɛnɛ kan. An ye ɲininkali kɛ an ka jɛ k'o lajɛ. Police de proximité ni o ye jɛkulu ye min hakilina tara 10e arrondissement maaw fɛ yaasa ka se ka dugukɔnɔdenw ale ni finitigilakaw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min ka sɔrɔ gɛlɛya ma bɔ a la. Bi alamisa in na février kalo tile 7 san 2019 o baara dɔw tɔw tun bɛ sen na yaasa sigida 6nan na u bɛna yɔrɔba jɔ yɔrɔ min ni u bɛna o tɔgɔ da ko dugutigi bulon. O biriki fɔlɔw baaraw dali baaraw kɛra sɔgɔmada in na. A kɛnɛ kan maaba caman tun bɛ yen nɔ minnu bɛ tali kɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fo ka taa a se ladakɔrɔ tigilamɔgɔw ma finitigilakaw caman tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa a se kunnafonidilaw ma. Nin baaraba min bɛ sen na a yɛrɛla k'a fɔ ko u jugɔrɔma donnen don kosɛbɛ maa caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena MINUSMA maaw a bɛ caya ni CFA miliyɔn 10 bɔɲɔgɔnko ye MINUSMA maaw ye mun don nin baara in da fɛ. Sigida 6nan o ɲɛmɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnena u ka dugutigi 10 na ni olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye Bafin Tarawele ye olu ye mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn min kumara u tɔgɔ la. Bulon nafa min bɛ a la min bɛna kɛ sababu ye yan commune kɔni k'a fɔ ko tiɲɛni tɛ k'a kɔnɔ o bi dɔgɔya tiɲɛni bi dɔgɔya kɔnɔ ka d'a kan an bɛɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o de dantigɛlen ye nin an bɛna kɛ cogo cogo ni mɔgɔ jɔra an na wagati o wagati i b'an sɔrɔ yan nɔ donc nafa min b'a la cohésion sociale yɛrɛ min n'o bɛ fɔ o ye mɔgɔw ka bɛn yɛrɛ ye fara ɲɔgɔn kan a base fɔlɔ-fɔlɔ bɛ kɛ o ye anw bolo an t'a kɛ dɔwɛrɛ ye ni mɔgɔ banna ni sera yan nɔ i mɔgɔ ye fɛn o fɛn ye a mana kɛ cogo cogo cɛ 10 na a mana kɛ cogo cogo i b'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la fɛn caman bɛ yen an b'o bɛɛ dilan o bɛɛ bɛ dilan bulon in kɔnɔ yan an ka commune Sisi la yan a dugutigiw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn de bɛ yen an bɛ se k'a fɔ anw ni commune tɔw tɛ kelen ye ka da ko caman kan ni danbe bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'anw ka dugutigiw sɔrɔ la. Sigida 6nan maire olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan olu kɔni bɔra ka u ka kumaw kɛ o ni ka walawalali kɛ nin ko in yɛrɛ bɛ na se ka nafa min lase u ka commune ma. I bɛ mɛn i ma nin kɛnɛ i ma ɲɔgɔn ye n b'o fɔ ka da mun kan nin ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye duguba kɔnɔ n k'a mɛn k'a fɔ ko bulon bɛ jɔ commune kelen dugutigiw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na. Donc o de y'a to an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ wasalen don o sababu ye jumɛn ye o sababuya bɛ jɛkulu la n'u b'a fɔ ko MINUSMA jɛkulu min ni farafinna tɔn bɛɛ lajɛlen jɛra k'a sigi lakana ka sira fɛ u kana Mali dɛmɛ lakanabaliya min b'an fɛ yan ka se ka n'an dɛmɛ k'o kɛlɛ min ye bɛn ye k'an dɛmɛ k'o sabati o baara kɔnɔna na MINUSMA nana tila k'a ye baara o baara ni a bɛ lakana ni bɛn fɔ i ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga sabati o fila de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc u y'o ŋaniya de ta u ni an ka lakanabagaw n'o ye polisilakaw n'o ye gendarmelakaw n'o ye protection civile ye fɛn fɛn ye sécurité ye u n'olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka se ka nin baara in kɛ Bamakɔ commune bɛɛ kɔnɔ au-delà de Bamakɔ ka taa hali région na k'a baara kɛ anw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni jɔn ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sera ka nin kɛ o ye commissariat du 10e arrondissement ye a commissaire bɛ yan k'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la mɔgɔ min ye nin ŋaniya ɲuman ta ka commune sɛgɛrɛ ka jamana sɛgɛrɛ ne hakili la an tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ k'o waleɲuman dɔn k'olu fo bulon min bɛna jɔ n'a bɛna k'a fɔlɔ ye anw de ka commune kɔnɔ nin kan ka kɛ anw wasolan ye.
u ka ni kuma nunu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw ale ni dugukɔnɔmɔgɔw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nafaba de b'a la ni baara in bɛɛ lajɛlen biriki fɔlɔw dali baara kɛra Général Salifu ni ale ye finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ye ale ka nɔnabila tun bɛ kɛnɛ kan baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka biriki fɔlɔw da o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ Général Salifu ni ale kun nɔnabila ye Amadu Sanko ye ale ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko nin baara min nin bɛ sen na ko nin ye hakilina ɲumanba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma. Vraiment ni jɔli diyara an ye kosɛbɛ parce que a bɛ kɛ comme dugutigi bulon de don an ka dugutigiw an ka conseillers bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka dugu haminako fɔ donc an ta ye min ye an minnu ye sécurité mɔgɔw c'est que bi bi n'an wulila an b'a dɔn an bɛ se ka ninnu sɔrɔ cogo min na parce que an b'u sɔrɔ i n'a fɔ u ka siège de la bi o siège ni a ɲɔgɔn tɛ Bamakɔ yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye an bɛ MINUSMA fo minnu y'an dɛmɛ a jɔli la donc an ka laɲini ye fana min ye ni so ni a ka se ka jɔ commune bɛɛ la Bamakɔ la n'a ni commune ninnu tɛ dɛ district yɛrɛ tɛ a ka se ka jɔ Mali faama bɛɛ fɛ donc n b'a fɛ k'o laɲini de ɲini an ka dɛmɛbagaw fɛ ko se ka ni so ɲɔgɔn kɛ k'a kɛ yɔrɔ wɛrɛ ye quoi. Nin bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ nin ko in hakilina taba ni o kɛra 10e arrondissement maaw fɛ olu ka commissaire ni o ye madame Aminata Diallo ye ale ye ɲɛfɔliw kɛ an ɲɛ nin kɛnɛba in sigikun yɛrɛ bɛ cogoya min na ani a bɛna nafa jumɛn lase an ka jamana ma. An balima minnu nana an dɛmɛ n'o ye MINUSMA ye a na farala 10e mɔgɔw kan ka essayer ka polisi halisa k'an ni population lakala ɲɔgɔn na ka yira population na ko polisi bɛ yan population de kama k'a yir'u la k'a fɔ k'olu ni polisi de ye kelen polisi burulu la fɔlɔ ka sɔrɔ ka na n'u ye yan nɔ i y'a faamu donc o hukumu kɔnɔna na an y'a ɲini an ka sigi kɔrɔlen ma kɔrɔlen ti dɔwɛrɛ ye dugutigi bulon valeur min b'a la a valeur ka na a b'an dɛmɛ an ka baara caman na parce que an tununnen don dɔɔni mais n'o nana ka dugu denmisɛnninw ka lakana sabati olu yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ k'olu le kan bɛ k'u denmisɛnninw lakana an bɛna fara olu kan fanga bɛ d'an ma an bɛ baara in kɛ ka ɲɛ ani information ka sɔrɔ ka diya parce que n'a fɔra ko mɔgɔ fana bɛ ten dɔw bɛ yen nɔ u bɛ siran tenni ye naturellement o ye dɔw taabolo ye bon n'a fɔra fana bulon bɛ yen nɔ mun bɛ se k'u lasɔrɔ k'u sigikafɔ kɛ n'o ye k'u dusu salo sani anw ka na o bɛɛ ka ɲi o y'a taabolo dɔ ye ani an kana ɲina an bɔra yɔrɔ min na o hukumu kɔnɔna don k'a yira k'a fɔ ko ministère de la sécurité à travers la direction générale de la police nationale la direction régionale du district de Bamako olu ka laɲini don k'a yira population na ko olu de tan y'anw ye anw de bɛ fɛn k'olu ka baara kɛ mais an tɛ se ka kɛ tant que olu ma sira dɔn an kɔrɔ an bɛ fara olu kan de denmisɛnninya t'a la maakɔrɔbaya t'a la information in ani dɛmɛ ka kan la bɛɛ ka kan information dili la nin ye halisa an bɛ k'a yira population na k'a fɔ fani taabolo ko farinya ni fɛn o tɛ polisi taabolo ye polisi b'olu de la polisi kan bɛ k'olu lakana k'olu dɛmɛ k'u tɔbɔtɔ donc an bɛ k'o siraw de kɛ tantɔ halisa an b'a ɲini u bolo u ka fara kan kan an nan'u nɔfɛ u ka sɔn k'u an ye tigɛ min tandiw ye k'an bolo janw ye u k'an bolo minɛ ka sira don an kɔrɔ mɔgɔninfin kɔni i mana kɛ cogo cogo fili bɛ na don dɔ o ye sitanɛ ka baara ye an bɛ ala deli ala k'o sitanɛ yɔrɔ janya ka bɔ an na kuma bɛɛ donc o sitanɛ kɔnɔna u bɛ se ka na ni taabolo ye an bɛ se ka degun lase ɲɔgɔn ma mun na mais u k'a lajɛ u ka faamuyali kɛ an kana kɛ ni tiɲɛni ye sigikafɔ ye damu ye an b'o de ɲini population bolo. Ni kɛnɛba in kun nana cɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka se ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛ commune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. An ka ministre ɲɛma Sumailu Bube Mayiga a ye a baarakɛɲɔgɔn dɔ bila u ka taa $50,000,000 di Haut Conseil Islamique ɲɛma ma n'o ye Mahamudu Diko ye an ka alimami min don maa don min b'a a yɛrɛ bonya kosɛbɛ wa a bonyalen don o hukumu kosɔn a banna a nafolow la radio télé ɲɛtaa gɛrɛla a la ka ɲininkali kɛ a la an ka jɛ k'a lajɛ.
Silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛma n'u ye Muru Diko ye ni ale yɛrɛ Haut Conseil islamique yɛrɛ ɲɛma kɔni ye ni a kun ye lasigi dɔ kɔni boloda k'a jira k'a fɔ ko maaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye dolantan kɛnɛ kɔni kan ni o ye 26 mars ye yaasa o na taa damakasi kɛ ka ɲɛsin Ala ma jamana bi gɛlɛya min na ka se k'o kɔni dabila o gɛlɛyaw na se ka ban cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye jamana yɛrɛ ministre ɲɛma ye n'u ye Sumali Bube Mayiga ye ale fana kun ye kasabi dɔ ta n'u bi t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 50 bɔɲɔgɔnko nka a jirala k'a fɔ a kun ye miliyɔn 100 bɔɲɔgɔnko de fɔ k'a fɔ a n'u di fɛn min ye Haut Conseil islamique maaw ma kɛrɛnkɛrɛnyana Muru Diko yaasa a na se ka nin lajɛrɛ in labɛn cogoya min na o siraw de fɛ sa fɛn min ye nin maa kofɔlen in ye a ye kasabi in kɔni bila ka taa fɛn min ye Imam Diko kɔni ye a y'a jira k'a fɔ ko a bolo tɛna don nin kasabi in kɔrɔ ko ka sababuya kɛ fɛn min ye malidenw ye malidenw bɛ gɛlɛya bi minnu na n'u o mago bɛ nin kasabi in kɔnɔ Imam Muru Diko a ye kuma minnu fɛ an ka jɛ k'a lamɛn. Anw ye alisilamɛw wele k'a fɔ an tɛ dɔrɔmɛ kelen di maa ma parce que an tɛ wari ɲini wari t'an bolo donc ni o alisilamɛw y'a mɛn ko miliyɔn 100 dira an ma a bɛ na ni ko wɛrɛ ye donc vraiment ko in a dabɔra min kama o de ye an ka taa an kunsuli Ala ye ka Ala deli k'a ɲini Ala fɛ tɔɔrɔ min b'an ka jamana kan Ala k'a wuli mais dɔrɔmɛ kelen an t'a ɲini o kuma i nana ni min ye miliyɔn 50 ye an b'a ɲini fɛ i ka miliyɔn 50 in ta i ka segin chef du gouvernement ma ko vraiment a bonyana an ma nka an yafara mɔgɔw bɛ yen dɔw bɛ Falajɛ dɔw bɛ Ɲamana dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la minnu ye réfugiés ye o ka taa san ɲɔ ni malo la k'a di olu ma nin ko in kɔni an m'a dabɔ wariko kama tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔw b'u ka dulokiw fara wari nɔfɛ nka nin kelen an ye nin dabɔ Ala de kama an b'a fɛ a ka to o cogo la hakɛto bɛ nin ka sali Ala ma. O kɔfɛ fɛn min ye Haut Conseil islamique walima Muru Diko yɛrɛ a yɛrɛ dala kuma n'u ye Isa Kawujim ye ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ waati min na fɛn min ye malidenw bɛ kasi fɛn min ye bagan mara yɔrɔw la waati min na maaw bɛ ka fa kɔrɔn fɛ jamana camancɛ fɛ fo ka na se Bamako malidenw bi gɛlɛya kɔnɔ waati min na bɛɛ lajɛlen sɛgɛn bi ɲini ka malidenw bɛɛ lajɛlen tancɛ Mali kɔnɔ waati min na o waati fɛn min ye Mali marabolo ɲɛma n'u ye Sumali Bube Mayiga ye ale bɛ ka kasabi ta k'a tiɲɛ k'a don maaw la yaasa a na se ka maaw ni minɛ cogoya min na maaw ka k'a fɛ jagoya ko wa fɛn min ye nin maa kofɔlen in ye ka taa bi yɛrɛ la maa min don fɛn min ye an bɛ min wele ko dignité n'u ye mara ye o yɛrɛ kɔni t'a to fɛn min ye nin maa kofɔlen in ko a ka se ka jamana kɔni mara tuguni an k'a ka kumaw lamɛn. Nin ye kunnafoni min tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra gɛlɛya ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama anw y'a fɔ wagati jan k'a fɔ diviser pour régner ka mɔgɔw ɲini k'u kunkari ɲɔgɔn na ka ɲini ka mɔgɔw corrompi ka sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya min na bi a dogolen tɛ maa si la maaw bɔra Mopti ka na komi Imam Mamudu Diko y'a fɔ u bɛ Garawali de kɔnɔ maaw bɛ ka gɛn ka b'u sigiyɔrɔ la lakana ma sabati hali anw ka lakanabagaw tuma dɔ la u ka taji sɔrɔ ka taa maaw lakuru u b'a fɔ ko carburant tɛ yen anw ye meeting in fɔ ko ka taa Ala de deli Ala ka jamana kisi ka taa Ala deli ka jamana kisi anw ye meeting in fɔ ni ŋaniya fɔlɔ min ye o de u nana ni gɔrɔdigɛniya baara min ye k'u bɛ jamana kɛ PD jamana ye Ala banna Bube ye baara jugu min ko la k'o meeting bali palais la o ma dogo maa si la n'o Bube kelen y'a fɔ k'ale bɛ miliyɔn 100 bila ka na a ye 50 bila ka na k'a tɔ 50 an t'o ɲɛdɔn a nana 50 presse aw y'a ye kuma dogolen tɛ o m'a ɲ'a fɔ aw ye kabini bi tɛ k'a fɔ Bube ye jamana cila ye a jɛra bɛɛ ye bi n'o tɛ fɛn min bɛ di alisilamɛw ma a nana sigi o conseil la a ye baara jugu minnu kɛ a bɛɛ b'a kalama k'ale de y'a créé o tuma n'ale y'a créé a b'a ci a y'a ci ka da kan min kɛra bi maa tɛ se ka kɛ alisilamɛ ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye jamanadenw yɛrɛ ka sɔn tugun ka sɔrɔ ale ka premier ministre ma nin tɛ ko ye min dogora aw la a bɛɛ y'a ye donc an bɛ min kɔni fɔ an bɛ Cheikh Mamudu Diko fo Cheikh Mamudu Diko min y'a jira k'a fɔ Ala ko Alakira ko alayhi salatu wassalam jamana ko jamana ka kisi o de y'ale ka laɲini ye a y'a jira bɛɛ la bi ni wari ko don ni jɔyɔrɔ ko don ni bonya don a tun bɛ nin minɛ k'i da de o tuma aw ye kunnafoni di la anw tɛna warawali foyi kɛ nin ye seereya ye aw yɛrɛ ye nka jamanaden bɛɛ wele nin de b'a jira k'a fɔ bɛɛ welelen don dimanche don min kan ka kɛ pour que jamana ka basigi jamana ka lafiya jamana ka bɔ kalon kɔnɔ o kunnafoni bɛ se aw ma nin ye dalu ye aw yɛrɛ bolo. nka fɛn min ye Muru Diko ye a ka kumaw kɔnɔ fo ka taa se a ka dala kuma ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye dimanche sigi ni o bɛ kɛ stade 26 mars la n'o y'an ka dolantan kelen ye ko maliden bɛɛ lajɛlen welelen don fɛn min ye ni o bɛ kɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 ko bɛɛ lajɛlen welelen don yaasa fɛn min ye gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ an na se ka taa fura sɔrɔ a la cogoya min na. jagokɛla minnu n'olu ye taamakɛlaw ye Mali kɔnɔ ani tungafɛla la
olu kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ sigi sen ka février kalo tile 7 a dabɔra a kama walasa gɛlɛya min bɛ u kan u ka baaraw kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ jago kɔnɔ an bɛ don min na ko bi jagokɛlaw ka lakana ko u ka jɛkulu nin kɔni u ye wele bila an ka jamana ma walasa fɛn min ye sariya min ni u b'a fɔ a ma ko peine de mort maa min mana a ko kɛ ni fagali ko don i k'a faga o kɔni u y'a ɲini ko k'o bila sen kan Amadu Ɲambele ani Munir Jire tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛ ni lakanabaliya sabatili min bɛ anw ka jamana kɔnɔ nin wagati laban na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin julaw ma o de y'a to kunungo julaw yɛrɛ tɔgɔla so min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko chambre de commerce d'industrie du Mali olu ka lajɛrɛkɛ so min bɛ yen nɔ faraɲɔgɔn ka kulu kɔni tun ye wele bila kunnafonidilaw ma n'a bɛ f'o ma ko association des commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora o ye faraɲɔgɔn ka kulu ye min ka cɛsiri bɛnnen don jula minnu kɔni bɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ yan ka taa jamana wɛrɛ la sanni yɛrɛ feere siraka ni tun ye u ka kumakanw ta k'a lajɛ insécurité au sein du commerce malien o de lakanabaliya yɛrɛ min bɛ ka julaw sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ nin wagati laban ninnu na nka ni wulikajɔ foyi tɛ ka bila sen kan jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛ k'u bolo fila da u sen kan o waleya cɛjugu minnu kɔni bɛ ka kɛ o de y'a to olu kɔni ye nin kunnafonidi kɛnɛ sigi o misaliya dɔ ye an ka karamɔgɔkɛ n'o ye imam Abdul Aziz Yatabare jagokɛla fɛnɛ tun don ka taa se Kalilu Kulubali ma n'u k'a ma ko Baba maa laban min n'o kɔni bɔnɛna a nin na o de ye Umar Touré ni jagokɛla tun don Alde Bamako la ninnu maa ninnu bɛɛ lajɛlen somaw tun bɛ kɛnɛ kan walasa ka se ka na kɛ kɛnɛ yɛrɛ seere bi an bɛ yan nɔ alhamdulilayi an bɛ yan an dusuma kasilen don ka sababu kɛ Mali commerçant tɔgɔ la bi Mali commerçant bɛɛ an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la ka daminɛ Kayi fo Kidali an tɔɔrɔlen don an bɛ insécurité totale de la vraiment Mali kɔnɔ ni dun y'a ta k'a lajɛ bi an bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko Mali commerçant ka to insécurité la a tɛ se ka bɛn an y'a jateminɛ ni kalo saba laban in kɔnɔ crime minnu bɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la ni commerçant tɛ fagali min bɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la ni commerçant tɛ est-ce que commerçant ka kan k'u sigi bi k'o ko in taabolo lajɛ k'o bɛ se ka encourager jamana kɔnɔ wa an b'o fɔ autorité malienne ɲɛna bi u ka wuli u se ye fɛn min ye u k'o kɛ très rapidement pour que ka commerçant n'u ka nafolo k'an lakana commerçant de fagara kɔsa in na ni an b'a jateminɛ Kalilu Kulubali a fagara mun y'a faga a bɛ lakana tigilamɔgɔw bolo Imam Yatabare commerçant don a fagabaga bɛ autorité bolo Umar Kulubali Alde Bamako mun y'a faga a ma dɔn fɔlɔ donc an bɛ ka ɲini Mali autorité fɛ très rapidement u ka se k'o wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a fagabaga ka minɛ joona et puis an balima minnu fana bɛ yen nɔ minnu bɛ dɔgɔjɔ duguw la k'a daminɛ Segu n'a maraw la ka taa se Masina Marakala ninnu ka taa se Sikaso région fana na ka taa fo Gawo Kidali vraiment an b'a ye dɔgɔjɔ duguw la u b'u minɛ u bɛ tunu et non seulement u bɛ tila k'u faga donc u ka nafolo lakananen tɛ u yɛrɛ lakananen tɛ est-ce que an ka kan k'an sigi bi k'o ko in encourager wa an se k'an sigi k'o encourager donc an b'o de fɔ autorité malienne ɲɛna va falloir que très rapidement u ka mesure dɔ ta ka commerçant n'u ka nafolo lakana Bamako yan ani Bamako kɔfɛ Mali bɛɛ territoire bɛɛ kan an b'o de laɲini fɛ. N'i ye kɛnɛ in ta k'a lajɛ julaw ka nin faraɲɔgɔn kan kulu in n'a bɛ fɔ a ma ko association des commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora u da nana don waleya la min bɛ ka kɛ polisilakaw yɛrɛ fɛ nin wagati laban ninnu na ka ɲɛsin julaw yɛrɛ ma bari u ka ɲɛfɔcogo la a bɛ tile 2 bɔ sisan réseaux sociaux sanfɛ n'an k'o ma ko bɔlɔlɔ ja dɔw kɔni bɛ ka cari i b'a ye k'a fɔ polisilaka dɔw kɔni bɛ taa jula dɔw bɔ k'u da u disiw kan bɛɛ lajɛlen larawuli ka tila ka taa n'u ye lakana bondasow la ka tila k'a yira u la bɛɛ lajɛlen ka 300 sara hali n'i y'a sɔrɔ u tɛ zon kɔni ye wa u tɛ maafala ye o waleya min bɛ ka kɛ jagokɛlaw la u y'a yira k'a fɔ u bɛ kangari gɛlɛn kɔni da général de division Salifo Traoré o waleya ninnu ka jɔ joona joona ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na julaw kɔni tilara ka laɲini kɛ kɛnɛ kɔfɔlen kan o de ye sariya kisɛ min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni sen dalen bɛ a sariya kisɛ kan n'i ye maa fa i yɛrɛ ka fa ɲɔgɔn ye sariya kisɛ in a kɔni baarali a ka daminɛ anw ka jamana kɔnɔ joona joona Mali jagokɛlaw tilara k'i to nin kɛnɛ kɔfɔlen kan ka wele bila ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma mais autorité an b'a ɲini u fɛ an b'a ɲini u fɛ parce que a kan ka ɲini u fɛ mais a man ka ɲini u fɛ sira dɔ fana fɛ u jagoyalen de don ka kɛ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko autorité a bɛ sara ni commerçant ka taxe minnu bɛ bɔ an kun u bɛ sara n'o de fonctionnaire malien bɛ sara n'o de dédouanement u ka sara bɛ b'o de la impôt u ka sara bɛ b'o de la et pour que pas an tɛ lakana an tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ bila kɔfɛ o kan n'u ma wuli
il va falloir que u ka dɔn ka an bɛ ni an sagona waatiw ma se minnu minɛna peine de mort ka appliquer o kan injustice ka dabila jamana in kɔnɔ n'an ye weleweleda mun kɛ nin kɔfɛ commerçant tɔgɔ la k'an bɛ wuli k'an jɔ an b'an ka kɛlɛ kɛ donc a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ a tɛ dugu la fana donc parce que Mali ye jamana ye i t'i ka hakɛ sɔrɔ ou i tɛ lakana f'i ka marifa ta commerçant tɛ marifa dɔn an tɛ kɛlɛ dɔn mais an ka kɛlɛ a système b'an yɛrɛ bolo nous on peut paralyser l'économie malienne à moins de choses parce que a b'anw de bolo sara b'anw de bolo donc n'an k'an t'an ka taxes sara n'an ko ko an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛ se ka fɛnw kɔnɔne cogoya min na on peut le faire facilement donc an b'a ɲini autorité fɛ k'u hakili to an na vraiment an b'o de nɔfɛ. Julaw ka ni fara ɲɔgɔn kan kulu yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Ibrahima Mayiga ye ale kɔni tilara ka wele bila ka ɲɛsin jagokɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ani maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'i kunda 26 mars kan kari nata n'o bɛ bɛn février kalo yɛrɛ tile 10 ma ka kɛɲɛ ni Mali alisilamɛw ka jɛrɛ tɔnba o ɲɛmɔgɔ Imam Mamudu Diko ka wele basigi ani kolosuma o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Furajugu kɛlɛba ɲɛmaayasoba n'u k'a ma ko office central des stupéfiants n'u k'a ma bakuruba fɔli la ko OCS maaw maa min ye a ɲɛmaa ye n'o ye colonel Adama Tunkara ye a ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna baara min b'u bolo n'u b'a kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ u ye sɔrɔ min fana kɛ u sera ka baaraba minnu kɛ u ye a yira k'a fɔ maa 115 ɲɔgɔnna wele bilala olu ma o de hukumu kɔsɔn Aliyu Kulubali n'a ye baro kɛ an k'o baro lajɛ. hali sisan Mali kunkanko kibariyaw la Mali kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛ yen ni u b'a a jɛkulu wele ko office central des stupéfiants OCS ni u ye jɛkulu ye jɛkulu min ni a ka baara ye ɲɛnaminifɛn minnu bɛ don Mali kɔnɔ ka se ka olu sɛgɛsɛgɛ k'u dɔn cogoya min na olu ka ɲɛmaa ni u b'a wele ko directeur ni dɔw ko a ma ko le magistrat colonel Adama Tunkara ale kɔni tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fɛn min ye nin jɛkulu in ye nin jɛkulu in yɛrɛ ka baara ye jumɛn ye tigitigi o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye nin maa kofɔlen in ye a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye office central des stupéfiants ye n'u ye OCS ye a ka baara ti dɔwɛrɛ ye ɲɛnaminifɛn min bɛ yen ni a bɛ min denmisɛnninw fɛ ka sɔrɔ ka kojuguw kɛ ka se ka maaw bali ka o kɔni don n'u ye Mali kɔnɔ n'u b'a wele trafic k'a sɔrɔ a ma don sariya kɔnɔ ani ka maaw bagabaga kosɛbɛ fɛn min ye k'u bɔ nin fɛn in mili la cogoya min na ani ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fɛn min ye ka se ka fɛn min ye nin fura kofɔlɔ ninnu ni ɲɛnaminifɛn ninnu ka dɔgɔ ka don n'u ye jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase i yɛrɛ ma ani fɛn min ye maa minnu b'a ta ka ɲɛnaminifɛnw ta a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase maa yɛrɛ ma fo ka taa se fɛn min ye adamadenya yɛrɛ ma sa ka sɔrɔ k'o ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa u tilala ka ɲininka fana fɛn min ye nin minɛ ninnu ni u minɛna ni u wuli ka jɔ kɛ ka se k'u minɛ u bɛ baara jumɛn de kɛ n'u ye u bɛ fɛn ninnu kɔni kɛ cogo di a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni nin fura kofɔlen ninnu ɲɛnaminifɛn ninnu kɔni minɛna u bɛ u minɛ de ka sɔrɔ k'u bɛɛ to ɲɔgɔn kan ka tasuma bila u la k'u bɛɛ jeni kuma minnu bɛ o sɛbɛntiya fɛn min ye Kayi jamana kan fo ka taa se fɛn min ye Bamako yɛrɛ kɔnɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ polisiw fo ka taa se gendarmew ma nin san laban ninnu kɔnɔ san 2018 kɔnɔ ko o ye nin ɲɛnaminifɛn ninnu caman ko u y'u caman kɔni jeni o kɔfɛ sa a jirala fana k'a fɔ ni maa kofɔlen yala baaraw daminɛlen fo ka se bi ma yala maa dɔw bɛ yen minnu minɛla minnu tun bɛ nin baara kɛ wa ni maa minɛna maa jɔnw don ani maa hakɛ jumɛnw don maa kofɔlen n'u ye magistrat colonel Adama Tunkara ye a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira hali sisan k'a fɔ kabini u ye baara in daminɛ san 2018 kɔnɔ ka na bila bi la u ye maa 100 ani maa 15 bɔɲɔgɔnko de minɛ minnu ka baara ye nin ɲɛnaminifɛn ninnu feereli ye wa a y'a jira fana k'a fɔ malidenw b'u la fo ka taa se jamana wɛrɛdenw kɔni ma o de hukumu kɔnɔ a ka kumaw kɔnɔ nka a y'a jira k'a fɔ maa 4 bɔɲɔgɔnko kɔni ko o bɛ yen hali sisan olu kɔni bɛ ka boli u bɛ k'o ɲini ni o fana tɛgɛ daliw la o fana na minɛ yaasa u na se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye cogoya min na a ka kumaw kɔnɔ hali sisan a y'a jira k'a fɔ n'u na sa maa 86 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen olu kɔni yɛlɛmana k'u ta ka t'u o kɔni datugu kasobonba kɔni na nka a ka kumaw kɔnɔ maa minnu bɛ nin baara nasuma kɛ ka ɲɛnaminifɛnw feere ko n'i y'a jateminɛ maa 99 min b'u la ko a bɛɛ lajɛlen ye an yɛrɛ ka maliden dɔw ye o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Mali de kɔnɔ yan wa a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira hali sisan o bɛɛ kɔfɛ maa dɔw fana b'u la n'u ye musolakaw ye nka o tɛ malidenw ye fɛn min ye Guinée jamanaden dɔ n'u ye musolaka ye o b'o la fo ka taa se Zumawe jamanaden dɔ fana ma o fana ye musolaka ye o b'o la nka a y'a jira fana o kɔfɛ tuguni fɛn min ye Burukina jamanaden dɔ b'o la fo ka taa se Nigeria fana jamana maa dɔ fana bɛ yen minnu ka baara ye nin kɔni ye a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ san 2018 kɔnɔna na o ye ɲɛnaminifɛn minnu minɛ a hakɛ bɛ t'i jɔ joli la a giriyaw fo ka taa se a hakɛ ma a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ɲɛnaminifɛn min bɛ yen ni u b'a wele ko cannabis ko o tɔn 13 kilo
kilo kɛmɛ ani 80 ani 7 ani gram kɛmɛ ani 40 ani 1 o kɔni minɛna nka fɛn min ye ɲɛnaminifɛn min fana bɛ ni u b'a wele ko héroïne ni u bɛ o ɲɛnaminifɛn fana wele ko héroïne a y'a jira k'a fɔ ko o kilogram 7 ngɔri 6 ko o fana kɔni minɛna a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ɲɛnaminifɛn dɔ fana wele ko o b'a wele ko asik a y'a jira k'a fɔ o gram kɛmɛ brigide 1 fo ka taa se u bɛ min wele ko boule o 40 boule 40 a koli 40 ko o fana kɔni minɛna a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ɲɛnaminifɛn wɛrɛ bɛ u b'a min wele ko crack a y'a jira fana k'a fɔ o kilogram 62 ani 93 ani 7 ko o kɔni minɛna fura min bɛ yen ni u bɛ feere n'an b'a fɔ a ma ko tramadol ni denmisɛnninw kɔni bɛ o kunu ka sɔrɔ ka manamana ko camanw kɛ ka ben maaw kan o y'a jira k'a fɔ ko o tɔni 6 ani kilogram 980 ani 1 bɔ ɲɔgɔn ko ani furakisɛ yɛrɛ hakɛ o bɛ t'i jɔ fo fɛn min ye 2,000 ani 50 ani 5 ani 100 ani 40 ani 1 o hakɛw de minɛna ɲɛnaminifɛn wɛrɛ bɛ yen ni u b'u wele ko methamphetamine a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye o kilogram 4 ngɔri 6 bɔ ɲɔgɔn ko o fana kɔni minɛna a ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen minɛlen ko fɛn min ye tasuma kɔni kɛlaw kan ka sɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen jeni jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko DDR ni olu ye maramafɛn ka minɛba ye ka bɔ maaw bolo maa minnu ni an b'a f'u ma ko murutilenw o ɲɛma n'o ye Zahabi Ould Sidi Mohamed ye ale kɔni kow bɛ cogoya min na a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ɲini ka kɛlɛkɛla maa 5000 ɲɔgɔnna bɔ olu kɔni u ye a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka bɛn sira ɲini an ka jɛ ka a baara lajɛ Amadu Ɲambele ale ko o lase an ma maramafɛn tabaga jɛkulu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na wulikajɔw kɔni bɛɛ lajɛlen bilara sen kan i n'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba Sumeli Bube Mayiga ale tun ye tagamakɛ ka taa Moptikaw fɛ wagati tɛmɛnenw na kɛlɛkɛcɛ 1000 bɔɲɔgɔnko minnu y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ n'u ka maramafɛnw bila anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na maramafɛn tabaga jɛkulu dɔw kɔni tun na bɛ bi anw ka jamana kan san 2012 n'i ye olu maramafɛn yɛrɛ tabaga jɛkulu la u ni maa dɔw tun faralen bɛ ɲɔgɔn kan minnu kɔni ye jatigɛ wale kɛbaw dɔw ye minnu tun kelen don ka an ka jamana kɔrɔnfɛla minɛ san 2012 wulikajɔw sabatilen an ka finitigilakaw fɛ ka na jamana kɔni kɔrɔnfɛla kɛ an yɛrɛ ta ye hali ni y'a sɔrɔ Kidali kɔni tɛ o minɛn kɔnɔna na bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni tɛgɛnɔbila kɛra aw ni banbagaci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ san 2015 n'a bɛ fɔ o ma ko accord d'Alger n'a tɛgɛnɔbila yɛrɛ kɛra an yɛrɛ fɛ Bamako yan nɔ n'i y'o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ta k'a lajɛ waleya dɔ kɔni bɛ a kɔnɔ min kan ka bila sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko désarmement démobilisation et réinsertion o de ye maramafɛn tabaga jɛkulu fɛn fɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan ka taa jamana kɔrɔnfɛla la ninnu bɛɛ lajɛlen ka maramafɛnw yɛrɛ kan ka minɛ o la wa ka tila k'u ta k'u fara an ka finitigilakaw kan o jɛkulu kɔni sigira jɛkulu ɲɛmaya taara k'o kalifa Zahabi Ould Sidi Mohamed la ni ale yɛrɛ ye ministre kɔrɔ ye anw ka jamana kɔnɔna na ale kɔni ka jɛkulu in ka baara bɛ ɲɛsin waleyaw ma min b'a to maramafɛn kɔni bɛ maa o maa bolo jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la ka taa se jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka maramafɛnw bila cogo min na Zahabi Ould Sidi Mohamed ale kɔni ye dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ dantigɛli min kɔnɔna na a nana yira k'a fɔ jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti yɛrɛ marabolo kɔnɔna na kɛlɛkɛcɛ 1000 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ n'u ka maramafɛn bila walasa u yɛrɛ bɛ se ka ta ka fara anw ka finitigilakaw kan halisa Zahabi Ould Sidi Mohamed ale ka ɲɛfɔtogo la a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min ko bi maa minnu kɔni sera ka taa maramafɛnw bila an b'a fɔ min ma dépôt des armes o bɛ taa se marifa 400 bɔɲɔgɔnko ma min kɔni minɛna ni maa kofɔlenw na mugu foronta min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko grenade o fana caman kɔni minɛna ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na Zahabi Ould Sidi Mohamed halisa ale ka ɲɛfɔtogo la a ko dɔgɔkun 2 min kɔni bilara sen kan o dɔgɔkun 2 de kɔnɔna na kɛlɛkɛcɛ 1000 n'an ko ma ko 5000 combattants olu de kɔni taar'u yɛrɛ kofɔ k'a fɔ olu kɔni bɛ n'u ka maramafɛnw bila wa fɛn min ye Mali yɛrɛ finitigilakaw ye ni an b'a fɔ o ma ko faama olu yɛrɛ bɛ se ka fara u kan cogo min na Zahabi Ould Sidi Mohamed ka ɲɛfɔtogo la wa o baaraw bɛna bila sen kan joona joona walasa maa minnu kɔni filɛ ka maramafɛnw kɔni bila n'u yɛrɛ tun bɛ maramafɛn tabaga jɛkuluw fɛ wa a dɔw yɛrɛ tun bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ye jatigɛwale kɛbaa kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sago yɔrɔ la yɔrɔ min ni an b'a fɔ o ma ko kan wa wulikajɔ bɛna kɛ jɛkuluw fɛ anw ka jamana kɔnɔna na an b'a fɔ minnu ma ko ONG n'olu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don adamaden
adamadenya yɛrɛ hakɛ sabatili ma olu bena taa jateminɛ kɛ maa 1000 minnu kɔni kofɔlen filɛ nin ka taa u ka bugunatigɛw yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ n'u yɛrɛ tɛgɛ nɔrɔngɔlen tɛ jeli la cogo si la n'u yɛrɛ be se ka fara an ka kɛlɛkɛcɛw kan nka ni jateminɛw nana kɛ k'a ye k'a fɔ nunu maa dɔw kɔni tɛgɛ nɔrɔngɔlen no maa jeli la u se ka fara mali kɛlɛkɛcɛw kan cogo si la nin baara minnu bilalen filɛ sen kan anw ka jamana camancɛ bolo kan ni fɛn minnu bɔra la donna natalaw la an ben'o da teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah anw taabolo tun ye yɛrɛ dɔ ye danbew tun bɛ taa sira minnu fɛ o tun ye an taabolo ye bi ngalontigɛ yebali fɔ ani ko caman olu de bi kɛ ka donna an jogo la o de hukumu kɔsɔn arajo ɲɛtaa la yan Jamila Tarawele ani Munir Jire u wulila ka taa se maa ma ni o kɔni ye an ka maakɔrɔba dɔ ye n'o ye Tasalo Tarawele ye ka ɲininkali kɛ a la mun de nana ni nin ko ninnu ye diɲɛ yɛrɛ de ko bɛɛ de tiɲɛna mara ko bɛɛ de tiɲɛna mais waati nacogoya de don waati sew de don terejuguya tɛ jamana kelen kungo tɛ mɔgɔ kelen kungo tɛ an bɛ min fɔ ka gɛlɛya mɔgɔw ye an bɛɛ k'i ka du dilan ni bɛɛ y'i ka du dilan de ye jamana dilan ye n'an ye du dilan dugu bɛ dilan dugu mana dilan o jamana dilanlen ye k'i ban k'i sigi k'a fɔ ko anw na faama y'a don tan anw na maire y'a don tan an na député anw na président y'a don tan non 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 o tɛ o n'i ye miliyari sɔrɔ i b'o dun i la so ye faama setɔ t'i ma ye n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i b'i ka hɛrɛ don i ka so ye faama setɔ t'i ma ye o de kama mɔgɔ kan'i ba sɛbɛ mɔ k'i bɛɛ k'i gulon nkalon ni yebeli fɔ la ten o de ye mɔgɔninfinya yɛrɛ tɔ buruja hali kumakɛlaw e tɛ dawulɛ sɔrɔ kuma rɔ fo e m'a dɔ dɔgɔya e tɛ dawulɛ sɔrɔ wajuli la f'i m'a dɔ neni nin t'anw taabolo ye nin t'anw danpe ye kɔrɔ ye kɔrɔ ye fa ye fa ye ba ye ba ye dɔgɔ ye dɔgɔ ye muso ye muso ye cɛ ye cɛ ye anw taabolo de ye nin nka n'aw tɛ bɔla la ka taa tɔ kɛ ɲɔgɔn na gosi wolu fana na mɛnnen don ka tɛmɛ sɛbɛmɔgɔw kan o kumakolon fɔlaw n'o kuma kuntan fɔlaw olu la mɛnnen don ka tɛmɛ sɛbɛmɔgɔw kan n'i y'o ye anw kelen kungo tɛ jamana kelen kungo tɛ bɛɛ de don o y'o waati selen ye nka ni mɔgɔ min mago b'i ladamu na ladamu tɛ taa kɛ dankɛ dɛ ladamu tɛ taa kɛ dankɛ n'aw ma sɛgɛn anw fana tɛna sɛgɛn a fɔli la an da y'an tilenni ye a mana kɛ kɛcogo o cogo an da y'an tilenni ye maliyɛnw n'an m'an tasiyɔn n'an m'an cogo dɔn an bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye n'an m'an cogo dɔn an bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye e k'a lajɛ sisan foyi de tɛ yen bilen lɔgosili ɲɔgɔn buruja manamanakan nanfigiya hali serivisi hali baarayɔrɔ si man di bilen adamadenw tun bɛ perese dugu jɛli la n'u nana so duba si tun man di duba sigila de banabaatɔ bɛ balo fiyentɔ bɛ balo namara bɛ balo fɛn bɛɛ bɛ balo o de tɛ duba ye n'aw bɛ du kɛ nin kɔnɔ e banana kɛ sɔrɔ e tɛ se fɛn na i tɛ bali muso furu la i tɛ bali den sɔrɔ la parce que mɔgɔ tɔw bɛ balo cogo min na a bɛɛ bɛ gatigi bolo di o bɔra la fo k'an bila kelen kelen an bila kelen kelen nin fiɲɛ min y'a la an ka to kɛnɛya la ten dɛ min mana bana dɔrɔn da b'i ye badema cɛ fila olu tɛ se ka bɛn du kelen kɔnɔ bɛɛ ko k'i la du ni bɛɛ ko k'i la du dɔ bɛ si kɔngɔ la dɔ balo ye sogo ye dɔ balo ye sɛfa ye dɔ tɛ hali ji sɔrɔ k'a min o jamana t'anw ka jamana ye anw ka jamana in ma sigi o kan nka mun y'an bila a la kalan nɔ tɛ dɛ musow fana nɔ tɛ denmisɛnninw nɔ tɛ wa silamɛya nɔ tɛ adamadenya yɛrɛ de burujala adamadenw bɛɛ ko k'i ka wari sɔrɔ ka sɔrɔ e ma baara kɛ o de bɛ na ni nin manamanakanw ye min fana mana dɔɔnin sɔrɔ cɛ kelen k'a kɛ cɛ kelen e kelen pewu kɛ sɔrɔ kɛ b'a ye e bɛ mɔgɔ mugan balo anw ka jamana o ye u y'a diya i la o u m'a diya i la o fana t'a diya i la dɛ e min kelen ye balo kɛ b'a ye dɛ dabani ye bɛɛ bolo i gili bɔli kama nka i gili tɛ bɔ dɛ i gili tɛ tigɛ n'i y'a kɛ ala ta ye an mɔla ten bɛɛ sɔrɔ ye kelen ye bɛɛ ka ko ye kelen ye nka dɔ b'i fa i badema dɔgɔnin e b'i fa dumuni na o muso bɛ na ko a yɛrɛ i ni mɔgɔkɛ ma fɛn sɔrɔ bi ko ale bi k'a ma se baw i baden dɔgɔnin o bɛ si kɔngɔ la e yɛrɛ b'i fa wali baden kɔrɔkɛ o bɛ si kɔngɔ la e yɛrɛ b'i fa ko k'o mɔgɔya ta taacogo t'a la
nka a gilali y'aw ye dɛ aw kana décourager n'aw neni n'aw ka muɲu fɛn o fɛn mana fɔ aw ma a ka diɲɛ n'a bɛɛ ye aw ka timinadiya o de kama n'a y'an ɲininko la n'an ko k'an ka segin kɔrɔlenw ma o kuma t'a la an tɛ se ka segin kɔrɔlenw ma nka ne kɔni bɛ min fɔ bɛɛ k'i ka du dilan bɛɛ k'i ka du dilan an ka segin sinjimaw ka segin ɲɔgɔn ma teriya ka kɛ teriya ye jɛ ka kɛ jɛ ye jɛ yɛrɛ ye fɛn dɔ ye fɔlɔ ala m'a ba mɔgɔ mun na muso kelendenya ma a b'aw kɛ jɛɲɔgɔnma ye ala bɛ gundo dɔ dogi la o bɛ taa di i jɛɲɔgɔn ma ala aw ka dumɔgɔ bɛ janfa don i kɔ kan i terikɛ mana na i jɛɲɔgɔnkɛ mana a b'a dɔn ko cɛ janfa b'i kɔ kan ala du kɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma ye olu tɛ teriya ye dɛ nka olu o yɛrɛ bi teriya o de kɛ o fadenya kɛ jugu ka tɛmɛ badenya fadenya kan o tuma an kɔni bɛ min fɔ ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ diɲɛ ko ninnu na ala k'an dɛmɛ hali bi arajo télévision ɲɛta télévision so sen min b'aw kɔrɔ taabolo min b'aw la bɛɛ tulo y'aw mankan ala arajo mankan la yanni teleko kɛ na n'a yɛrɛ da ma don yali kunko kuma rɔ bi i t'a dɔn ko kuma fɔra an ka jɛ ka diɲɛ ani farafinna kunnafoniw lajɛ. Senegali jamana kungango kibariyaw la fɛn ye Senegali jamana ɲɛmaakɔrɔ n'u ye Abdoulaye Wade ye ko a ye wulikajɔ kɛ k'i senfa ka se Senegali jamana kɔni kɔnɔ ko hali n'a sɔrɔ a kun ye san 2 ka se san 3 bɔɲɔgɔnko kɔni sɔrɔ ka sɔrɔ a se kɔni kun ma se Senegali kun a kun ye a ka dagayɔrɔ kɔni kɛ Faransi jamana ye a jirala k'a fɔ ko fɛn ye alamisa sunw bɛɛ la février kalo tile 7 ma san 2019 a kɔni wulikajɔ kɛ ka se a faso kɔni na o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye ni maa kofɔlen ye a jirala k'a fɔ a ka parti maaw ni o ye PDS kɔni ye o maa 500 bɔɲɔgɔnko kɔni wulila ka taa a kunbɛn ka a sɛnsɛn ka na ka pankuru jigi kɛnɛ fo ka na se fɛn ye Senegali Dakaru yɛrɛ kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen ma o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye ni maa kofɔlen ye jirala k'a fɔ a ka kumaw kɔni kɔnɔ a selen a ye kuma minnu fɔ fɛn ye Senegali jamanadenw yuru bɛɛ bi kan min mɛn ka caya ni o ye wolofɔkan ye a jirala k'a fɔ ko o kɔni kɔnɔna na a y'a jira de k'a fɔ ko fɛn ye jamana ɲɛmaa kalafili min kan ka kɛ fɛn ye Senegali ni o kan ka kɛ février kalo tile 24 a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko o kɔni bɔ a jɔ kɔrɔ fɛn ye mama be ni o bi kɛmɛ kandida ye k'a fɔ i kan bɔ kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye fanga sinamatɔ maaw ye ko maa min kun mana i kun kɔni sin ka don ni kalafiliko in na ko a b'i n'a fɔ i b'a fɛ ka jamana kɔni dafiri walima ka jamana kɔni k'a da fɛn ye dole kɔni kunna a ka kuma o kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye ni maa kofɔlen ye ko barisa mun de y'o kɛ fɛn ye a yɛrɛ denkɛ n'u ye Karim Wade ye fo ka taa se kalifala salima ko kɔni olu fana kɔni ti maa minnu kan ka jamana ɲɛmaaya kɔni ɲini ko olu kɔni se ma y'a la ko o ye fiɲɛba ye fɛn ye nin ko ninnu kɔnɔna o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye a yɛrɛ ka parti maaw y'a jira ko o nisɔndiyalen don o mago b'a la wa o y'a ye maa min olu kun ye wa maa dɔ bɛ a y'a jira k'a fɔ ale ye nin maa kofɔlen ye kabini san 1994 wa a y'a ye nisɔndiya min b'a la jamana ko min b'a kɔnɔ fo ka taa se bi fana ma ko o kelen de b'a la nka maa wɛrɛw bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko nin maa kofɔlɔ ko maa min don ko a kɔrɔla tɛ sa ko jamana ɲɛmaa kɔrɔ don wa a kan ka segin ka taa a lafiɲɛ k'a sen bɔ jamana ko kɔnɔna na mais denmisɛnninw n'u ye u b'a fɔ min ma société civile n'u ye olu yɛrɛ dalakuma u ka jɛkulu dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ko Yanemar olu kɔni y'a jira k'a fɔ kalafili min bɛ yen n'u bɛna kɛ février kalo tile 24 ko kuma tɛ se ka fɔ a la k'a bɔ a juwa kɔrɔ o kuma tɛ se ka fɔ a la. Diɲɛ seleke naani ka bolodiɲɔgɔnma jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko ONU olu ka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Agnès Calamar a kɔni filɛ nin ye k'a yira gafe dɔ la alamisa don février kalo tile 7 k'a fɔ fɛn min ye Makan jamana kunnafoni dila min kun bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ yɛrɛ ye Jamal Khashoggi ni a bɔnɛna ani la octobre kalo tile 2 tɛmɛnen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Turki jamana la ni o kɛra Makankaw yɛrɛ ka lasigiso min bɛ Turki jamana la Agnès Calamar a kɔni ye a yira k'a fɔ fɛn min ye nin kunnafoni dila kofɔlen kɔni ka saya a labɛnna Makan jamana ɲɛmaw fɛ wa y'a yira k'a fɔ o kɔni ye fɛn ye min bɛ dankari adamadenw kɔni ka hakɛ la ni maa kofɔlen kɔni kun bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw la Turki jamana la wa a seginnen kɔni ka kunnafoni de ye nin ye k'a fɔ sika fosi tɛ a la fɛn min ye Makan jamana k'u ye ni maa kofɔlen kɔni ka fagali koɲɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan wa a y'a yira k'a fɔ lagosiba de don fanga ka nin waleya jugu ta kan a kɔni ka jamanadenw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ye kunnafoni dilaw ye waasa jamanadenw bɛ se ka bɔ
ko caman kalama cogoya min na. Kalo 4 Jamal Khashoggi a ka fatuli kɔni kɔfɛ fɛn min ye a kɔni cogoya fosi ma se ka sɔrɔ a su ko kɔni na, wa fɛn min ye a fagali kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye Makan jamana ani jamana wɛrɛw cɛlaw kɔni bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana o jamana bɛ yen nɔ ni e kɔni ka laɲini adamadenw ka hakɛ bɛ se ka tanga cogoya min na, o caman de kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni y'u ka wulikajɔw kɔni dɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni Makan jamana ni ɲɔgɔn cɛ la. Diɲɛ kiribulonba min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko Cour pénale internationale n'a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Hollande jamana ma ni dɔw k'a ma ko Pays-Bas. I n'a fɔ wagati tɛmɛnenw na an tun ye kibaruya daw tulo kan ka kɔnɔwarikaw ka masakɛ kɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ka taa se denmisɛnw ka maaɲɛma kɔrɔ min bɛ kɔnɔwarikaw yɛrɛ fɛ yen n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Charles Blé Coudé. Ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen tun lasagolen don kaso yɛrɛ bolo kan Hollande jamana kan n'an k'o ma ko Pays-Bas. Wulikajɔw kɔni kɛlen k'u ka kiiriw tigɛ a nana ye k'a fɔ fɛn kɔni ma ye u nɔ la. O hukumu kɔnɔna na Laurent Gbagbo n'ale yɛrɛ kɔnɔwari masakɛ a kɔni labilara. Ale labilali jamana dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Belgique. Olu kɔni a bisimila u ka jamana yɛrɛ sanfɛ ka sababu kɛ a yɛrɛ muso dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Nafisatu Bamba. O bɛ o jamana kofɔlen yɛrɛ de ka taa se a denkɛ wɛrɛ ma. An bɛ don min komi bi denmisɛnw ka maaɲɛma ni a bɛ fɔ o ma ko Charles Blé Coudé. Ale kɔni kelen don kɔnɔ ye ni sigiyɔrɔ tɛ ale la fɔlɔ. An bɛ don min komi bi ale bɛ Hollande jamana kan. Bari jamana kɔni bɛɛ lajɛlen bannen don fɔlɔ Charles Blé Coudé nana anw ka jamana kan wa. O kɔni kisa gɛlɛyalen don. An b'aw hakili jigin k'a fɔ denmisɛnw ka maaɲɛma n'o ye Charles Blé Coudé kɔnɔwarikaw yɛrɛ fɛ yen a yɛrɛ fɛnɛ kɛra ministre kɔrɔ ye nka a labilalen kɔni ka bɔ kaso la hali n'i y'a sɔrɔ a bɛ Hollande jamana kan n'a bɛ dunanjigiso dɔ la. Suède jamana a kɔni dɔgɔmuso dɔ kɔni bɛ nin jamana kofɔlen kan wa a tun ɲinina wagati tɛmɛnenw na Charles Blé Coudé yɛrɛ fɛ ni ale kɔni labilara ka bɔ kaso la a na se ka t'i sigi a yɛrɛ balimamuso yɛrɛ kɛrɛfɛ cogo min na Suède jamana kan nka Suède masakɛw kɔni ma sɔn o ma cogo si la. Wulikajɔw kɔni bɛ ka bila sen kan nin wagati laban na ka ɲininkaliw kɔni kɛ jamana jumɛn bɛna sɔn ka Charles Blé Coudé kɔni bisimila i ka jamana kan hali n'i y'a sɔrɔ maa dɔw kɔni bɛ k'a fɔ k'a laban a nana a yɛrɛ ka jamana kan n'o ye kɔnɔwarikaw yɛrɛ ka jamana ye. Diɲɛ kiribulonba min filɛ nin n'an b'a fɔ o ma ko Cour pénale internationale n'a yɛrɛ cogolen don Hollande jamana kan olu kɔni ka sariya kisɛw kɔni b'a fɔ ni maa min kɔni n'o o ka kiiri kɔni baaraw kun cɛra i se ka sigi olu ka jamana kan cogo si la. O b'a yira k'a fɔ kɔnɔwarikaw ka denmisɛn maaɲɛma n'o ye Charles Blé Coudé ale kɔni kelen don kɔnɔ ye bibi na taayɔrɔ kɔni sɔrɔ tɛ a la cogo si la n'a yɛrɛ bɛ se k'i sigi yiri min sanfɛ. Don n'a nataw la ni fɛn minnu mana bɔ Charles Blé Coudé ka kibaruyaw la an bɛ n'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Dagabawuli bɛ Europe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Faransi jamana ani Itali jamana ye. An bɛ don min na i komi bi olu ka sɔ kɔni o tɛ ka fin daga kelen na. Wa fɛn min ye Europe jamana maa caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni kamana gannen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ fɛn min ye Faransi jamana ani Itali jamana u cɛla gɛlɛya min kɔni filɛ nin ye. N'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ san 1952 wagatiw la fɛn min ye Faransi jamana ani Itali olu ye bolodiɲɔgɔnma fɔlɔw kɛ ni o nana bange jɛkuluba min na bi ni a bɛ fɔ a ma ko Union Européenne. Itali jamana kɔni bɛ ka Faransi jamana ɲangini min ye o de ye k'a fɔ fɛn min ye tunga yamaruya bali juguya min bɛ an bɛ don min na i komi bi ko o sababu jugu kɔni ye Faransi jamana ye. Nka gɛlɛya yɛrɛ fanba ye min ye nin waati laban in na o de ye Itali marabolo ɲɛmaa dɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Luigi Di Maio. Ale kɔni wulilen filɛ nin ye ni ka i kunda Faransi jamana la. An bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn jɛkulu dɔ wulilen don Faransi jamana la nin waati in na ni a bɛ fɔ o ma ko Gilets jaunes ni ka taa a ka dɛmɛ kɔni ta ka olu sɛgɛrɛ. A y'a yira olu la k'a fɔ k'olu kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka gwara da Faransikaw ka jamana ɲɛmaaw la. An bɛ don min na i komi bi o kɔni kɛra ko ye min ma bɛn Faransi jamana ɲɛmaaw ma cogoya si la. Hakilina jiginna gɛlɛyaw kɔni delila ka don fɛn min ye Europe jamana ka jɛkuluba in kɔnɔnamaw ni ɲɔgɔn cɛ a jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye Royaume-Uni ta ale ni Espagne jamana waati dɔ kɛra la gɛlɛyabaw kun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Argentine jamana waati dɔw la gɛlɛyabaw kun tara ka ale yɛrɛ fɛnɛ sɛgɛrɛ nin jɛkulu in na. Nka min ye min kɔni ni u bɛ k'o ye nin don in na ni o ye Itali jamana marabolo ɲɛmaa dɔ ka wuli ni ka a kunda Faransi jamana la ka taa a ka dɛmɛ don maa bɛ se k'a fɔ maa minnu ye fanga sinamatɔnw ye bi. Nka kunnafoniw kɔni bɛ a yira k'a fɔ fɛn min ye nin marabolo ɲɛmaa kofɔlen ye a kɔni kan ka taa ɲɛfɔli kɛ. A kan ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye Europe jamana maaw yɛrɛ ka jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Parlement européen. A yirala k'a fɔ a kan ka taa ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni a ka waleya kelen kɔni ye. An bɛ aw fo aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen aw ka
télé flayero bela jele ye télé nyata yi danaya de boke o kuma an b'a fasa ala ka danaya to ka duwaw don kɛ ala ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli wa a k'an bɛn